Sisan an k'an da don sirabako o nasira fɛ. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔn, u ye min kɛ walisa ka bɔ nɔ na, ko o nɔgɔya malidenw olu bɛɛ lajɛlen ma san 1964 ka na bila san 1965, siraba kilomɛtiri 700 bɔ ɲɔgɔn ko, olu bɛɛ lajɛlen nana ka na dilan Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn fɛ, ka taa sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔ san kelen, n'o ye san 1961 ye. Siraba a kilomɛtiri 300 dɔrɔn, o dɔrɔn o de tun ye gudɔrɔn ye. Kilomɛtiri 1500, u nana ka na o boloda k'u bɛna gudɔrɔn kɛ o kan ka bɛn ni san 1966 ye. Bolodali minnu ni o nana ka na kɛ san 1963 ka na bila san 1964, ani baara minnu n'olu sera ka kɛ o furancɛ kɔnɔna na, o bɛ tali kɛ Bamakɔ ni Segu o sira ka a labonya ni ka tila fɛnɛ ka gudɔrɔnji kɛ a kan, Bamako ani Buguni o ni ɲɔgɔn cɛ, ka o sira labɛn ni ka tila ka gudɔrɔnji kɛ a kan, ka tila fɛnɛ tuguni ka bɔ Buguni ka taa Sikaso, ka bɔ Sikaso ka taa Zegwa min filɛ nin ye ani Kɔdiwari o dancɛ la. O baaraw fana, o nana ka na kɛ Dɔgɔn jamana kan, a marayɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Koro, ka Koro pɔn dilan, o nana ka na kɛ Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw fɛ. Sira min bɛ yen ni a bɛ bɔ Siyaso ka na Kinpɛrana, ka bɔ Kinpɛrana ka taa Kucala, ka bɔ Kucala fɛnɛ ka taa bila, ani sira min bɛ bɔ Bamako ka taa Kulikoro, sira min bɛ yen fɛnɛ ni o bɛ bɔ Kabara ka taa Tɔnbɔkutu, nin baara ninnu fɛn fɛn dannatigɛlen filɛ nin sa, nafolo kasabi min nana ka na don a la, a bɛ taa i jɔ Mali wari a miliyari 4 ani miliyɔn 700 ani miliyɔn 50 o bɔ ɲɔgɔnko la faso wari la, ni o ye Mali wari ye. O kɔfɛ fana tuguni, walisa an ka pankurun k'o jigiliw nɔgɔya an ka marayɔrɔw olu kɔnɔna na, pankurunjigi kɛnɛ fila bɔ ɲɔgɔn ko, o nana ka na dayɛlɛ Ɲoro du Sahel, kelen wɛrɛ k'o dayɛlɛ Yelimane. Sirako olu ta fanfɛla la, yanni o baaraw kɔni ka waleya sa, o y'a sɔrɔ jateminɛw olu bɛɛ kɛra kaban. Bamako Segu, ka bɔ Segu fɛnɛ ka taa se Mɔpti ma, o jatew olu bɛɛ kun kɛra kaban, fo ka na a ɲɛsin Bamako Zegwa ma, ani ka bɔ Sikaso ka taa Kucala, ka taa San. Wa min ye Banifin ani Bani o babili o bililiko ye fɛnɛ, o jatew ni o sɛbɛnw olu bɛɛ kun sigira sen kan Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw fɛ. Ninnu ye an da sera ka se fɛn minnu ma cakɛdaw la ni Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw ye minnu dayɛlɛ. Fɛn wɛrɛw bɛ yen an da ma se minnu ma, nka wagati kosɔn, an sera ka kumaba kumaba minnu ta, o ye dama damaw ye ninnu ye. Min dun ye an ka faso lɔnniko ye, n'o ye fɛn ye fɛnɛ min ye samasen dɔ la belebele ye jamana kɔnɔ, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw, u ye a faamuya k'a fɔ jɔyɔrɔ belebele de bɛ lɔnni na, n'o ye culture ye, jamana kɔnɔdenw olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw, u ye ngambodakan kɛ ka welewele da ka lase jamana a dɔnkilidalaw bɛɛ ma ani a fɔlikɛlaw bɛɛ ma. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw tɛmɛna kotigiso fɛ, kotigiso min ka baara bɛ ɲɛsin lɔnniko ma, n'an ko ma ko ministère de la culture, k'a ɲini o kotigi fɛ ko a ka jamana a fɔlikɛlaw ani a dɔnkilidalaw ka olu bɛɛ lajɛlen kamaro ɲɔgɔn kan, ka da kan a bɛna ka na taasira ka o jira u la, taasira min ni o bɛ jamana munafan, wa n'a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ jamana yɛrɛ ka lɔnni k'a kɛ ka kɔbaw ani babaw o tigɛ. A kɛlen na ka o baaraw kɛ, a ye dɔw ɲɛnatɔmɔ ka olu bila olu ka taa farajɛla o jamanaw kan, kɔgɔji kɔfɛ jamanaw kan, u ka taa ka taa kalanw kɛ yen min ye fɔli ye, ka taa fɔlifɛnw ka olu dege. U nanen na o la, min ye an yɛrɛ ka jamana tabiyaw ye, ka sɔrɔ o la ka bɔ ni o fɔli kɛcogow ani o dɔnsenw ye, ka fɔli fɛn wɛrɛw ka olu don o kɔrɔla la, min ye jamana kɔnɔdenw wasa a wagati kama kosɛbɛ kosɛbɛ, ni ka tila ka fɔlikɛlaw ani dɔnkilidalaw, fo kana se hali dɔnkɛlaw ma, ka olu fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ k'o kɛ kulu ye. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw, san 8 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na, ka daminɛ san 1960 ma ka na bila san 1968 na, u ye kulu ni kulu minnu sigi sen kan, o filɛ nin ye: Ensemble instrumental, o ye kulu ye min lakodɔnna jamana in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. U ka bɔ yen, Orchestre national, fo kana se Ballet malien ma, ka na a ɲɛsin fɛnɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ma, dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ wele ko Semaine de la jeunesse. O dabɔkun yɛrɛ kun ye min yɛrɛ ye, o ye jamana sifinw olu bɛ se ka sɔgɔ ka don ɲɔgɔn na cogo min na. Nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye, fɛn minnu ni Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw o nana ka na min sigi sen kan. O semaine min filɛ, o ye ɔ min ye dɔnkilidaw ye, olu tun bɛ a la, farikolo ɲɛnajɛw olu tun bɛ a la, fo kana se hakili jagabɔw ma, fɛn caman o kan, walisa o baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka sabati cogo min na. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw, u nana ka na kalanso dɔ k'o dayɛlɛ min bɛ wele ko INA, walisa sifin minnu yɛrɛ bɛ yen lɔnniko yɛrɛ o nasira fɛ, olu bɛ se ka labɛn ka u kalan cogo min na, walisa an ka jamana danbe ani a tagabolo ye fɛn minnu ye, olu bɛ se ka lawalankata. Ka daminɛ duguba kɔnɔnaw na fɔ togodaw la fɔ jamana yɛrɛ a kɔkanna na. O de kama INA o nana ka na dayɛlɛ Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw fɛ. Wa tuma tuma ni Modibo Keyita n'a tun b'i sigi ka i hakili jagabɔ ani minnu ye jɛ daminɛ ni o ye farajɛla o kɔrɔnfɛ jamanaw ye, ni a tun bɛ o kɛ tuma tuma na, min ye Faransi, ale tun bɛ jɔrɔ ka o daminɛ. Nka o jɔrɔ n'a ta o ta, o ma Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw bali fɛn min bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ munafan lɔnniko nasira fɛ, u ka se ka o sira k'o ta. Sisan an bɛ dɔɔnin fɔ Modibo Keyita ale ka dannamɔgɔya ani a danbe fo ka na a ɲɛsin a ka diinɛko ma. Ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen, olu bɛ fɛn caman fɔ Modibo Keyita ma, minnu ni o ye maloyako ye, minnu ni o ye lagosiliko ye. Modibo Keyita jogo min tun bɛ a la, o ye tilennenya ye, o ye tiɲɛ ye, o ye hɔrɔnya de ye. O ɲɛjiralan dɔ n'an k'o ma ko misali, o filɛ nin ye. San 1966, o nɛnɛba kalo la, n'o ye san kalo 11nan tile 24nan don ye, Modibo Keyita a ye sɛbɛnni dɔ kɛ a yɛrɛ bolo la, bataki dɔ, k'o ci Mali lasigiden min tun bɛ a don kama Magan jamana kan, ka ci o ma k'a ɲini o fɛ k'a fɔ ko ale ba, n'o y'a yɛrɛ woloba ye, k'o b'a fɛ ko ka taa hiji la, hiji min ni o na kɛ a siɲɛ filanan a n'a siɲɛ laban ye, musokɔrɔba ɲuman in ka o kɛ. Modibo Keyita y'a jira k'a fɔ ko wari tɛ ale bolokɔrɔ, nka Mali lasigiden min bɛ Magan jamana kan, ko a k'a jija min ye Mali wari 12,000 ye, a ko o juru don ale la ka o kɛ musokɔrɔba o ka hijiko musakaw ye. N'Ala sɔnna, ni musokɔrɔba ka hiji kɛra k'a ban tuma min na, ni lasigiden seginna ka bɔ Magan jamana kan ka na Bamako, ale Modibo Keyita a bɛna fɛɛrɛ min kɛ ka u ka 12,000, Mali wari 12,000 in lasegin a ma cogo min na, n'Ala sɔnna ko a bɛna ka na o baara kɛ. Wa min ye Modibo Keyita ye, a ye o fɔ cogo min na, a y'a kɛ o cogo la. Ka kuma kɛ Modibo Keyita jogoko la, an bɛ se k'a fɔ Modibo Keyita ale tun ye mɔgɔ nɔgɔn de ye, mɔgɔ min ni a ka ko kun ka nɔgɔn ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. O misali surun ye min ye, ni dugu kun jɛra, Modibo Keyita a kun tɛ sɔn ka kafe ani buru ka o dun k'o kɛ daraka ye, nka basi walima to ni o dɔ la kelen kɛra surafana ye, o tɔ min tora, a tun bɛ o de kalaya, o to sira walima o basi sira, ka o dun. N'a ye to sira dun don min sɔgɔmada fɛ, o dugusajɛ a bɛ basi sira dun. Wa olu tun ye dumuniw ye, dumuni minnu ni o kun ka di a ye kosɛbɛ kosɛbɛ. A tɛ i n'a fɔ a wajibiyalen tun bɛ ka o dun a wagati kama. A ye jamanakuntigi jumɛn de ye k'a fɔ ko min ka surafana ko o bɛ kɛ to ye, walima k'a ka surafana k'o bɛ kɛ basi ye, wa ni a tɔ tora fɛnɛ sɔgɔma, a bɛ o kalaya fɛnɛ k'o dun? Modibo Keyita a tun bɛ ɲɛnamaya nin cogo in de la. Modibo Keyita a tile kotigi dɔ, ni o ye minisiri dɔ ye, o ka seereya kɔnɔna na, o ye a jira k'a fɔ ko tuma tuma ni Modibo Keyita kɔni bɛ dugutaga kɛ ɲɔgɔn fɛ, aw mana cun yɔrɔ o yɔrɔ la, jamana jamana kan walima dugu dugu kan, fɔlɔfɔlɔ ye min ye, i b'a ye adamadenw olu bɛ Modibo Keyita de bonya bonyacogo bɛɛ lajɛlen na. O kɔrɔmasurun ye min ye, don dɔ la minisiri nin ka kuma na ko olu ni Modibo Keyita ye taama kɛ ka taa San a dugu fitinin dɔ la. Tuma min na ni u nana ka na se yen, o San dugu fitinin kɔnɔmɔgɔ dɔw olu sɔrɔla o la ka laadala dumuni dɔ labɛn, ni o ye to ye, ka o kɛ ka Modibo ni a nɔfɛmɔgɔw ka olu fana. Tuma min na ni dumunikɛ wagati sera, Modibo Keyita ye a tɛgɛ ko. Ɔ min ye a ka minisiriw a n'a nɔfɛmɔgɔ tɔw ye, olu kɔni tora filɛli la. Modibo Keyita y'a f'u ɲɛna ko aw bɛ mun ma kɔnɔ na ni aw t'aw tɛgɛ ko? An ka jɛ an ka nin to in dun ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔw tora ka ɲɔgɔn filɛ filɛ. Modibo Keyita y'a jira u la ko ni aw ma sɔn k'aw bolo don nin to in na, o tɛna na diya n ye dɛ, o tɛna na diya n ye fiyewu. Ka d'a kan nin togodalamɔgɔ minnu filɛ nin ye, fɛn fɛn ye ninnu seko ye musakako nasira fɛ ani labɛnw nasira fɛ walasa ka nin to dumanba in tobi, u ye o kɛ ka o bila ne ni aw ɲɛ. N'a fɔra ko anw selen yan ko aw ma sɔn ko k'o dumuni kɛ, o bɛna kɛ maloyakoba de ye. O fɔlen na, Modibo Keyita yɛrɛ a ye to dunni daminɛ, ka d'a kan o tun ye alidalilanko ye. A taamaɲɔgɔn minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu tun tɛ to fɛ, olu kɔni gɛrɛla ka u bolo kɛ ka to tigɛ. U bolola tun ka suma k'a su na na. Caman bɛ yen, walasa ka o to lɔgɔma k'o lakunu, o gɛlɛyara u ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka Modibo Keyita kɔni, jama kabakoyalen de tun bɛ k'ale filɛ. A bɛ k'a tigɛ dɔrɔn, a bɛ k'a su na na, wa a bɛ k'a dun a duncogo bɛɛ lajɛlen ma. A ma ɲɛ fo dɔw yɛrɛ y'a fɔ kɛnɛ kan ye ko aa, ko nin ye kabako ye dɛ, jamanakuntigi yɛrɛ filɛ nin ye, a bɛ ka to dun cogo min na, a bɛ k'a dun ten, ani a nɔfɛmɔgɔw. O kɔni o kɛra fɛn ye, fɛn min ni a jara San dugu fitinin mɔgɔ ninnu olu ye, fo ka taa fɔ ko a to ten. Dumuni bannen kɔfɛ, Modibo Keyita a ka minisiri dɔw ye, o y'a sɔrɔ biscuit tun bɛ dɔw bolo u ka mɔbili kɔnɔna na, olu kɔni taara ka t'u bugu u ka mɔbili kɔnɔ yen, biscuit min tun b'u bolo k'o dun. Nka Modibo Keyita kɔni ye a dun k'a girinti ka barika da u ye, ni ka tila fɛnɛ a tɛgɛkoji ye min ye k'o bɔn. Modibo Keyita ka mɔgɔ nɔgɔnya o kun kan hali bi. Modibo Keyita a balimakɛ dɔ den, o nana ka na a ka kilɔti faralen yira Modibo Keyita la, k'a yira k'a fɔ ko a ne ka kulusi farala. Modibo Keyita sɔrɔla o la k'a fɔ k'a ka kulusi di a ma. Kulusi di Modibo Keyita ma, o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ye miseli nin gari ta ka a kala a bolo la, ni ka tila ka kulusi in ta ka a di kamalennin in ma. A ka sɔrɔ o la ka sira minɛ ka taa kalanyɔrɔ la ni kulusi bolola kalalen ye. Modibo Keyita y'o kɛ, seerew fana bɛ o la. Felix Houphouët-Boigny, n'o tun ye Côte d'Ivoire jamana masakɛ ye a don kama, ale tun ye cikan bila ka na fɔ Modibo Keyita ye k'a b'a fɛ ko ka taama kɛ ka na Mali jamana kan. Ɔ n'a ye taama kɛ ka na yan, Modibo ye kabakomɔgɔ ye cogo min na, a b'a fɛ ka taa i ɲɛ da Modibo Keyita ka du kan, ni o ye a fa Daba Keyita u ka so ye. Tuma min na n'o kibaruya bɔra ka bin, o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, min ye USRDA o ɲɛmɔgɔw ye, fo ka na a ɲɛsin fɛnɛ gouvernement, Modibo Keyita ka gouvernement mɔgɔ dɔw olu ma, olu nana ka na fara fara ɲɔgɔn kan ka girin kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko u na Daba Keyita ka so, n'o ye Modibo Keyita faso ye, ko u na taa ko ka taa yen labɛn ka a ɲɛ, walisa ni Felix Houphouët-Boigny nana, a kana na jiginna yɔrɔ sɔrɔ olu la. O yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, o mɔgɔ ninnu, n'o ye gouvernement ani Union Soudanaise RDA mɔgɔw ye, u taara fɔ Modibo Keyita ye ko u b'a fɛ ko ka du in ko ka a dilan, ni o ye Keyitalakaw ka du ye. Modibo Keyita ye kangari da u ye ko ni aw ye faso dɔrɔmɛ kelen de ta k'a fɔ ko aw bɛ taa ko ka taa anw ka du kɔnɔna dilan ni o ye, mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔrɔmɛ kelen ta, i b'a dɔrɔmɛ kelen bila a nɔ na, wa i ni ɲangini min ka kan fɛnɛ, o bɛ da i kan. Ni Felix Houphouët-Boigny ka kan ka na ne fa ka du sɔrɔ cogo min na, a nana sɔrɔ o cogo la. Nka k'a fɔ de k'aw bɛ faso wari kɔni ta ko ka taa anw ka du dilan n'o ye, fiyewu, ka d'a kan faso ta tɛ, anw de ta don. Modibo Keyita ka nɔgɔya a n'a ka mɔgɔ ɲumanya, o bɛ ye hali wagati gɛlɛnw olu kɔnɔna na. Tuma min na ni kunnafoni taara k'a lase a ma ko janfa labɛnnen bɛ Bamako, n'o kɛra ka bɛn ni san 1968 o nɛnɛba kalo, n'o ye san kalo 11nan tile 19nan don ye, n'an k'o ma faransikan na ko le 19 novembre 1968, Modibo Keyita a ye a fɔ a nɔfɛmɔgɔw ye, finitigilaka minnu tun bɛ a ka lakana bolo kan, k'u bɛɛ ka na ni u ka marifaw ye. A ye marifa ninnu bɛɛ lajɛlen kamaro ɲɔgɔn kan k'a jira u la k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna na bɔnɛ a nin na walima ka mɔgɔ dɔ joli bɔn ale Modibo Keyita nɔfɛ. Minnu b'a fɛ ka fanga ta Bamako, n'a kɛra k'a fɔ k'u b'a fɛ ka fanga ta, u k'a ta. A dɔ la, a bɛ se ka kɛ olu bɛ se ka jamana jɔ k'a ɲɛ ka tɛmɛ ale kan. O kama Modibo Keyita ma sɔn mugu kelen o ka ci ale nɔfɛ, wa minɛli nana ka na kɛ nɔgɔya dan bɛɛ lajɛlen na Kulikoro sira kan.